ale ko wakati kɔfɛ u bɛ ko aya saga tirindindendi yaw nye ɲininkali min ɲininka ko muso dɔ de do a ko yala ni muso donna tin na ni jigiri bɛ ɲɔgɔn na donna tin na tin dimi nana la donna tin kɔnɔ salli fana wagati fo ka taa lagasara tɛmɛ a ma olu salli yala n'a jiginna a y'a yɛrɛ sɔrɔ bangejoli tigɛra a bɛ nin wagatiw sara wa Ibn Baz rahimahullah a ɲininkara nin na muso dɔ y'a ɲininka nin na a ko muso a ko ni donna tin na salli wagati mo n'a y'a sɔrɔ tin ni bangejoli de bɛ ɲɔgɔn fɛ tin ɲɛ e mina yɔrɔ min joli de bɔra bangejoli de bɔra a ko o ye nifasu de a ko muso fana n'i bɛ nifasu la bangejoli la salli minnu bɛ tɛmɛ ka u sarali t'i kan ni tin ye e mina a dimi ye e mina o y'a sɔrɔ fana joli bɔra fana parce que mɔgɔw do joli bɛ bɔ i la ni tile kelen ou bien tile fila ou bien sani tin kun mina dimi kun mina joli bɛ bɔ bon n'a y'a sɔrɔ tin min tun bɛ e la ni joli de nana ɲɔgɔn fɛ bange joli salli wagati ninnu sarali t'i kan mais n'a y'a sɔrɔ tin nana e la tin dimi de tora tin dimi de kɛra sababu e ma se ka salli mais joli ma bɔ tin dimi dɔrɔn de y'a to e ma salli mais joli si ma bɔ e la ni salli wagati min tɛmɛna i kan wala i b'o salli ni jiginna i ka nifasu bange joli n'a jɔra i b'o salli wagati sara a faamuna ni tin ni joli de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ wagati in na e bɛ jate komi mɔgɔ min bɛ bange joli la o salli wagati sarali t'i kan mais ni tin dimi de y'a to e ma salli bange joli tun tɛ e la joli ma bɔ tin de wagati fana dɔnna tin dimi de y'a to e ma wagati in salli joli fana bɔ i la donc o wagati ni i jiginna i sɛnɛyara ka bɔ bange joli la o wagati sara bon ko denmisɛnninw dɔ bɛ mɔgɔw dɔ bɛ n'u bɛ jigi wagati min i b'a sɔrɔ u ni bolonkɔni 6 u n'o de bɛ jigi maana bolonkɔni 5 in kɔfɛ bolonkɔni fitinin dɔ bɛ bɔ a dɔw a bɛ bolo la a dɔw a bɛ sen na u b'a fɔ nin de ma ali usubu izaidi maana ni min farala bolonkɔniw kan dɔɔnikɛlaw ko ni den min jiginna o cogo la bolonkɔni fitinin 6 na bɔra i bolo la u bɛ sen na a bɛ daga a ka tigɛ ou bien a tɛ daga ka tigɛ dɔɔnikɛlaw ko baasi t'a la a ka tigɛ janko ka wagati la dɔgɔtɔrɔ ɲumanw bɛ u bɛ se ka tigɛ ka bɔ a la a tɛ foyi tɔɔrɔ dɛmɛ na u b'a fɔ nin de ma ijalatul ayibi ko nin ye de ni lebu b'i la ka lebu wuli nin tɛ komi ko i ye nin kɛ pour que i yɛrɛ cɛɲɛ nin ye de ka lebu de wuli ka bɔ i yɛrɛ la baasi t'a la a bɛ se ka tigɛ dɔgɔtɔrɔ ɲumanw bolo u b'a delila kɛ ala ye malikiya ci ka taa mɔgɔ minnu ma dɔw a kunkolo jɛlen de tun don kunsigi t'a la tuma malikaw y'a ɲininka mun ka di e ye a ko kunsigi ɲuman ka bɔ n na nin ya ijalatul aibi malikaw y'a kun salo kunsigi ɲuman bɔra a la donc dɔnnikaw bɛ delila kɛ ni hadisa de ye fɛn min ni lebu de don k'a bɔ i yɛrɛ la baasi t'o la min man ɲi ka ala ka dali yɛlɛma ko i b'i yɛrɛ cɛɲɛ o de tɛ bɛn mɔgɔ ye mais ni ko dɔ de kɛrila i ka ɲɛw de janyana kojugu ɲɛw bɛ se ka bɔ k'u sansɛ k'i ɲɛw wɛrɛ dɔ i da kɔnɔ komi hadamadenw tɔw ka ɲi baasi t'o la ou bien bolonkɔni nin dɔw de farala i ka bolonkɔniw kan a bɛ se ka opérer ka bɔ a la baasi tɛ ninnu na silamɛya sariya la ninnu ye ijalatu ayibi
Bo ko ewa do ni den yere ni bora jigina ko den foroko do ba ta kama ko be mako do kala ube bara do bo fanata kama ko do kala nunun kan ka ke chogomi munun fule ni den jigina munun den foroko munun fule ni ani bara munun fule ni abe yoro de nyini dro ka dugu kele she ku doye mogo kanu fanata ko ibe to ke mako na fe ngore ube ka to ka ni fulan ka fo ya fe ngore abe yoro de nyini ku udo yoro dola doro ka dinga she ku bilai Bon ninye minyininka ko yala mo bese kato bidia jamakulu dola ba o kofe ka ke sunna mo tukuni mo ini bidia mo salafu salihu muninye bidia mo nyogo fara nyogonya o tumbe salafu salihu katabolo dale ka bidia ko ka bidia mo ko ka bidia mo fara nyogonya inu kanaje o ye salafu katabolo de mais je nyogonya na ya soro eni bida mo ka je nyogonya mindo abebe jamana de koro je nyogonya de mindo ni jamana ka kodo beke jamana masake ba abede wole jamana ko abo fo nyogon fe abo ke doni ke bo ko ni nye je nyogonya de ni nye jinya ko de ni de dina ko e o jamana ko jamana dila ube jamana ka kuma ni president de ba be wole abebe nyogon soro nunu nye je nyogonya munye ka je ka jinya ko ke nyogon fe ini bida mo be se ko ke ni nyogona sunna mo te na be se ka ke nyogon fe ube ni ala ya ala jarabi na jamana kono kele afula na ube ni bida mo ka ke nyogon fe nyere dale mbala doni de be mbolo kintu chela fana mbu welede mbu dawa ku wele nka dawa infana ninka welele infana abake kanobo mbake ko bidiyala ube mbake ka dobu ka bidiyala har oddo shaw sal fawzan nyinin karanina ko mugo mimbe bidiya mugo na bu je nyogonya tude ta alebu nofede ko alebu dawa ako ya akhi ako hatagilendo folo ikata sabutu ke folo e yere kake doni ke baga yere folo ka fo ninye bidiya mugo de ninye bidiya ako pasike ninye bidiya mugo be hatagiya doni de la folo e yere be hatagiya doni da folo ani sabate ka sori bolo folo ko ninye bidiya donc akona donna ko minye bidiya ube bidiya mugo wudo akona tigi na abu je nyogonya abu nofe ako sarti fula bala sarti folo akasora le yere doni ke baga folo doni sabati lemba bolo sarati fula na ka do mbu chela mbu dawa de nka dawa infana be fenya wiye abu bo bidiyala ako ola nini sarati fula dafara aka bidiyan mugo nyagambi nyogona ni sarati fula ni doni sabati lemba le yere bolo kele fula na abake ka bidiya mugo wele ko bo bidiyala de ka huja je joka ako ola abese ku nyagambi nyogonya mais na ya soro ni sarati fula te doni ta ale yere bolo folo janko ka bidiya mugo wele kele a ube doni ba bolo mais atese ka cinya fo bidiya mugo ye atese ka cinya bangu ye atese ka sunna bangu ye ube hari na ya fo uta mina u fara nyogonya inu kana ke nyogon fe ibu fara nyogonya donc ambe min fo o yeninde bidiya mugo koni je nyogonya imma aka jinya ko ube ebu nyagambi nyogonya ibu dawa de ika dawa fana be fenyu ye doni sabatile mbu bolo be huja joka ku wele ka bo bidiyala ku wele kata sunnama ni mugo min kan nyagambi nyogonya bidiya mugo la ni ninde do basi tala mais ni nununte ate daga ini bidiya mugo ka nyogonya nyagambi nyogonya tie bo
ko ewa ekomi min ye nin ko sugu wagati bɛ n b'a fɔ ka ɲininkaliw bɔ jamana wɛrɛ la ka na u nati tɛ vraiment kow de do min ye u jaabiliw ye o de y'a to dɔɔnikɛbaw dɔ bɛ n'u y'u ɲininka nin ko sugu la u b'a fɔ dɔɔnikɛba minnu b'aw fɛ a y'u ɲininka parce que a dɔw b'a fɔ sababa t'a la a dɔw i b'a sɔrɔ u b'a kɛ kun min kama ale m'o ɲaɲini yɛrɛ a bɛ ɲininkali in ta k'a bila ka taa jamana wɛrɛ la olu ye masibaba de ye mɔgɔw ka ninnu kɔlɔsi nin ko sugu n'u b'aw bolo jamana min na jamana bɛɛ hali n'a kɛra mɔgɔ kelen fila de i bɛ dɔɔnikɛbagaw sɔrɔ ye minnu bɛ ciden ka sunna ka kuranna ni sunna la faamu sarafu sali a ye taa nin ko sugu yiri u la dɔɔnikɛba minnu b'a ka jamana kɔnɔ olu de b'a ka jamana dɔn nin ko minnu bɛ kɛ olu de b'a dɔn olu ka ɲininkali ye mun ye ko Kodowara ko a bɛ dɔw bolo ko ni muso fatura n'a kɔnɔma fatura k'u bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la ka muso kɔnɔ fara ka opérer ka den bɔ u bɛ muso sutura dama u bɛ den sutura dama a dama Allahu alam nin bɛ hatagiya est ce que nin bɛ kɛ ou bien a tɛ kɛ dɔɔnikɛbaw y'a fɔ anw tɛ kuma Kodowara ta kan an bɛ kuma dɔɔnikɛbaw ye gorobali min fɔ a la dɔɔnikɛbaw y'a fɔ ni muso fatura n'a kɔnɔba don ni hakika sɔrɔla dɔgɔtɔrɔw bolo de den min b'a kɔnɔ a ma sa dɛ den bɛ nin na den min bɛ muso kɔnɔ a ma sa dɛ den bɛ nin na wala ba kɔnɔ bɛ fara ka opérer ka den bɔ n'a bɛ nin na mais ni den tɛ nin na dɛ a tɛ daga an ka muso kɔnɔ fara ko an b'a bɔ parce que ciden ko sallallahu alaihi wasallam a ko n'i ye su kolo n'i y'a kari ko a bɛ komi a ɲanamaya n'i y'a kolo kari darura de b'a to ko su kɔnɔ bɛ fara mais ni o darura tɛ a tɛ daga an ka su ka kɔnɔ fara den min b'a kɔnɔ dankaniya sɔrɔla k'o fana sara o tɛ nin na a tɛ daga ɲɛ ko an bɛ ba kɔnɔ fara ko an b'o bɔ o tɛ daga ɲɛ parce que ciden ko kasir azimul mayiti ka kasirihi hayya a ko n'i ye su kolo kari ko a bɛ komi a ɲanamaya n'i y'a kolo kari donc su a tɛ daga mɔgɔ ka maga su la ko i bɛ yɔrɔ si tigɛ a la ou bien i bɛ yɔrɔ fara a la ni darura gɛlɛn mana donc silamɛya ye min fɔ nin ɲa ni muso sara den b'a kɔnɔ de dɔgɔtɔrɔw dankaniya sɔrɔlen bolo den bɛ nin na o ye de nin tangalen kisili de ye donc an bɛ ba kɔnɔ fara ka den bɔ ni nin b'a la mais ni nin t'a la a tɛ daga ba ka kɔnɔ ka fara ko u bɛ den bɔ dankaniya bɛ fana ko a sara kɔnɔ o tɛ bɛn yala ko dankaniya bɛ ko suratul waqiya n'a bɛ garijɛgɛ yiriwa la hadisa min nana la hadisa sahalen tɛ hadisa min nana ko suratul waqiya n'i y'a kalan a bɛ garijɛgɛ foni hadisa sahalen tɛ an y'a fɔ an ko dɔɔnikɛbaga dɔ de ye kuranna sora bɛɛ ta ten ka fasamantiya dɔ k'a la diɲɛ fasamantiya tuma min dɔɔnikɛbaw y'a ɲininka ko e ye nin kɛ mun kama a ko komi ne y'a ye sisan min ye kuranna ko n'i y'a kalan lahara baraji nin baraji bɛ ye lahara nin baraji bɛ ye lahara ne ye mɔgɔw ye u ma ko tɛ lahara ka sara la mɔgɔ caman bɛ diɲɛ sara telema in de fɛ o de kosɔn kuranna sora bɛɛ ne ye diɲɛ ka sara ni diɲɛ ka fasamantiya dɔ dilo a la pour ka kuranna kalan o ko i ka laɲini ka ɲi mais i ka laɲini ɲani o tɛ nin baara la daga i ye haramu kɛ i ye bidiya kɛ a tɛ bɛn donc suratul waqiya kalanni ko a bɛ garijɛgɛ foni o tɛ bɛn dɛ donc mɔgɔw k'o dɔn mais min y'a tigi don a la nka nin ɲuman ko pour mɔgɔw ka kuranna kalan mais a ma ɲɛ parce que mɔgɔ caman b'a kɛ ka bidiyaw don diinɛ kɔnɔ ni ko kuraw ni diinɛ kɔnɔ ni laɲini ɲuman ko ye kamu Abdullah bin Mas'ud ko cogo di a ko kamu min muridi lil khairi lan yusibahu a ko hɛrɛ ɲinibaga cayara k'a sɔrɔ i ma bɛn hɛrɛ ma laɲini ɲumanya t'a kɛ a daga mɔgɔ ye i ka fɛn dɔw kɛ diinɛ la delila tɛ min ye e ka ŋaniya tɛ se ka ɲɛ ka ciden bɔ i ka ŋaniya tɛ se ka ɲɛ ka sɛbaw bɔ i ka ŋaniya tɛ se ka ɲɛ ka taabinaw bɔ i ka ŋaniya tɛ se ka ɲɛ ka taabinaw bɔ donc hadamadenw k'u janto nin na aqayyatu la tubarriru wasila
ka fo nin ko masina laɲini ɲuman b'a la ou bien nin ko masina a b'an se fɛn ɲuman ma k'a sɔrɔ o sira in man ɲi o tɛ sira in ladaga dɛ donc mɔgɔw k'i janto ninnu na diinɛ la diinɛ tɛ dɔrɔn ko nin ka di n ye ne ɲa kɔrɔ nin ka ɲi ne ɲa kɔrɔ ni n cɛ ɲɛ don n ka don diinɛ kɔnɔ mun na ni bidiya mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn na hakilina k'u b'a kɛ ahalil ahwayi u ye fɛn don diinɛ kɔnɔ ni nin dungo de minnu b'u danbe ka taa sunna fana ma n'a fana kɛra o cogo la de ko nin ɲuman de bɛ nin na ko nin ko ka ɲi a b'a kɛ farakobaw ni bidiya mɔgɔw cɛ sisan farako tɛ an bɛ nin fɔ mun na parce que n b'a kɛ k'a mɛn fana jamana in kɔnɔ u b'a kɛ ka réseaux sociaux la ka fɛn dɔ cari ko kuranna dɔn ko olu bɛna mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan ko dɔnba ko kuranna dɔn ko kuranna durusibagaw dɔn ko mɔgɔw laso ka bɔ sarakati bɔ ma fana ka mɔgɔw laso bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen balimaw ala de bɛ dɔn kɛ dɔnba ye ciden de bɛ dɔn kɛ dɔnba ye ou bien de bɛ den kɛ dɔnba ye e ka da bɛ se ka dɔn kɛ dɔnba ye cogo di de lati bolo kuranna la ko dɔnba don de lati bolo hadisa la ko dɔnba don e da bɛ se ka dɔn kɛ dɔnba ye cogo di janko ka mɔgɔw laso ka t'o don bɔli n'a ka nafolo bɔli ma ko baraji e de bɛ baraji sabati fɛn n'ala ma baraji sabati min na ciden ma baraji sabati min na n ko ninnu ye tawqifiya de an bɛ min fɔ a tɛ k'a fɔ dɔɔnikɛbagaw de don k'a fɔ b'u danbe ka taa sunna mɔgɔ tɛ dɛ nin ko sugu file de bidaw de don diinɛ kɔnɔ ni ko kuraw et puis a bɛ politiki kɔ a bɛ politiki ni hakilina wɛrɛw de b'u kɔrɔ n'aw hakili ye fɛn dɔ diinɛ kɔnɔ cogo cogo ni hakili ye fɛn o fɛn sɔɔri nin diinɛ kɔnɔ hakili de bɛ mɔgɔw fana la koyi kalanbagaw a ye sabali o de y'a to Huzaifa ko ya ma'ashara al-qurra istaqimu faqad sabaqtum sabaqan ba'ida fa in aghjaytum yamina wa shimala laqad dalaltum dalalan ba'ida nin bɛ Sahih Bukhari kɔnɔ Huzaifa ko kalanbagaw dɔɔnikɛbagaw a ko a ye tile a ko n'aw tilela ala ka kitabu la ani ciden ka sunna n'a tilela ka k'o kɛ a kɛcogo ɲuman na a ye mɔgɔw da danni na danni min ka ja kosɛbɛ n'a cogo dɔ la subghitum salafu salihu y'a dan ka nin sunna ko dalen dan bɛɛ la a ye tugu olu kɔ a ko mais fa in aghjaytum yamina wa shimala mais ni aw taara kini a taara numa laqad dalaltum dalalan ba'ida a ko aw filila wala dɛ fili ni min n'a ni tiɲɛ ka ja dɛ ayiwa Huzaifa filɛ ka asiru mun fɔ n'a bɛ Bukhari kɔnɔ ala ka aya bɛ nin de kan wa anna haja sirati mustaqima fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi ala ko ciden min nin nana ko de y'ale ka sira tile la ɲɛ ko bɛɛ kɛ tugu o de ko dɛ ko a kana tugu sira misɛnninw ko a bɛ kini a bɛ numa k'a kɛ k'u to k'u masiri ni hakilina ɲumanw ni kuma cɛɲumanw ye n'a y'o kɛ aw filila dɛ wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi a kana sira misɛnninw bato n'u b'aw fara ka bɔ ala ka sira ma u b'a kɛ ka mɔgɔw wele fana ka nafolotigiw wele k'u deli Umran Abu Hussein don dɔ la a nana dɔ la a b'a kɛ ka kuranna kala kuranna kala in kɔfɛ a ye mɔgɔw deli Umran Abu Hussein ko a ko inna lillahi wa inna ilayhi raji'un a ko iqra'u al-Qur'an wa shalu Allah bihi qabla an yati qawmun yaqra'una al-Qur'an wa yashaluna bihi an-nas arwahu Ahmad wa sahu Sheikh Albani Umran Abu Hussein ko akwai Qur'ana kala aka ala delina ye sani mɔgɔw kana n'u bɛ Qur'ana kala n'u bɛ mɔgɔw delina ye an b'o de la sisan Qur'ana kala ni Qur'ana durusi yɛrɛ kɛra nafolo ɲini fɛn ni delili fɛn dɛ ka mɔgɔw deli ko Qur'ana dɔn ka mɔgɔw deli ko Qur'ana durusibagaw ka kɛnɛ awa mɔgɔ si ma ninnu fana don diinɛ kɔnɔ balima minnu b'u danbe ka taa sunna ma ani minnu b'u danbe ka taa dɔɔni ma a ye ninnu bɔ min
k'a fɔ ka fara kan nin bɛ parce que hadamaden fɛn min lesiri t'a la i b'a isa ka kuma caman de fɔ ka cɛ ɲɛmɔgɔw ɲɛkɔrɔ k'o ka duwawu kɛ jamana ye ko a dɔw la jamana bɛ fitina ni gɛlɛya minnu a bɛ jamana bɔ la ayi nin bɛ jamana cɔrɔ yɛrɛ de parce que bidiya ɲɔgɔnna fitina tɛ diɲɛ kɔnɔ aw bɛ na ni nin bidiya minnu ni jamana kɔnɔ ninnu yɛrɛ de bɛ fitina lase jamana ma فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم الله يريم فو ورب قارئ للقرآن وقرآن يلعنه مغو چامان باكي ka Qur'ana kala ka ayaw do yolaw do ñorte Qur'ana be wulu dangade o ala ko Qur'ana kono ko mogo ku yere kolosi mogo munum be ciden kan nyamari kan soso aya yere kolosi fitina kana usoro ube la jaba kana ta soro la jaba min diminen do fitina site bidiya bo aw yere bake kan nin bidiya munun nin kokura munun do dina kono jamana kono de ku nyaga de aw yere de bake ka jamana to coro kata aw yere de bake ka fitina yere do jamana kono e jamana ka fitina bo yoro make mo shie munun bu dambe kata doni ni sunnama erjo soso la ibe mo kamme ni ewa erjo soso la famo contrôle mana kuma wala ha abe bu dambe kata sunna de mani doni abe lesiri be bo awu de fe aw munun ba dambe kata sunna ma ate sabali doni aye sabali aye jamana to te koy ewa nin dina mo shite fo koy ebe ewa ciden ka sunna karile faride da ube kabida koro do dina ko min ta kono mo shito farida ko be lafiya koy ate lafiya koy na ma sage kata qur'ana de mani sunna la famu salafu salih abe lafiya min yin jamana en kono ate soro koy abake kanin ko kura munun do dina kono kanin bida munun do dina kono kanin wewa nafulo nyini munun do dina kono nun ta kono koy jamana uma geleya ewa salafu tilela silama uma geleya usoro salafu tilela silama dugu ni silama jamana uma geleya usoro salafu tilela sebo tile tabina tile tabina tile ala aya me yoro juma sebo bolo aya yoro juma tabina bolo aya yoro juma tabina bolo ku della ka faranyon ka kwanka qur'ana kala geleya banka obe se ka sabo ka geleya wuli ka bo silama ka ube ka silama ka bo silama aya yemi hakili nyuma be awde la kateme sebo ka ça fait doni be awde bolo si sakateme sebo yere kawa doni be awde bolo kateme tabina ka doni na hakili nyuma be awde la kateme tabina kawa aye siralanye aka sabari aka sabale aka saga ko aye jamana tote sa aye ake ala kama jamana ka population aka hinnula aka wori tugu toye ci aku toye ta abe so dakabano kono abe mobili dakamno da fini dakamno ba hawru biate wori tugu toye fakata dondo kriye munun te dina kono abu ka woru soro cogo mi doro ani politique ni ko rew bu koro Allahu alam ambe min fo mogo yeslama nyumay ewa silama demisenu munun bo dambe kata sunna ni fewnna ewa aye ewa ka doni haqiqa nyini de aka gere sunna mogo nyumaw la de karmogo nyumaw erejo soso ka ulama ahli al-balad al-haram ahli sunna wal jamaa ka ewa doni ke baga baw nyode fo wati be ko ayu ka kasetunu ka kitabu nyini de sinan na ya yere to nunun bolo jamana kono te abe bo min kalama be nyamanna aya jantaw yere la de ube woleli munun kere lesiri tula bidiya wude do kokura wude do lanyini yere wude bu kono mogo kana boku bete la islamia kote dina kote bidiya wude do lesiri tula e mawludi tigu kam mawludi mu nyaaci nyanko wulu fana ko domba ko mawludi e domba do mawludu do ma fo domba do wa aw munun be nyogon soro nin qur'ana keneka aw do borama araduku kawa ko mawludi domba yawa munna delilatu bolo qur'ana ni sunna ani sarafu ka tabolo la donc aw fana fule ka minke domba yesi sa dela ba bolomi aw yere ka daba ko domba adela be yoro juma bolo qur'ana ni sunna kono dade be se ka donke domba yete difference juma banu ni bidia mo ko cesi sa wa in tatawallaw yastabdil qauma ghayrakum thumma la yakuna musalakum nama sabali na kwa ba kodi ni dina de ma kwa be ni sunna de tiya ka sunna sinyale farida
ko aw ye sunna mo ka dambe kata sunna ma ala ko na ya ko din nin dina ciyama ne ala baw fale bena ni mo wore wuye munun ti aw ye wuteke komi aw nyogo haru ka dawa ucogo fuleke o ye dawa yele masisa fura diw ni fewnde ka docteur ta kulu beta fura di mo sani e ka hadamaden ka farikolo ki ko fura ka dusukun bananen do folo mu franka fo yabe bidiya be dina famu baliya be qur'ana yaw bila min nato ke folo qur'ana yaw bila kam mo wele kata tawhidi de ma ciden cide cira ba fo ya qaumi budullah ma lakum min ilahi ghayruhu ayo ke folo qur'ana kalambaw qur'ana durusi bagaw qur'ana ya aw yere bila min na folo ayo ke folo qur'ana ko aka mo wele kata tawhidi de ma aka mo bo shirkula aka mo wele kata ciden kata sirama ayo ke ya ato ke folo ko qur'ana do qur'ana bora de ko aka donde kere kere kata fara nyon ka ko qur'ana do kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab qur'ana jigu kunya munya ala ko aka tashi de aka tashi bara de ka kenai wa liyatadhakkara ulul albab hakilimo aka mirina aka tashi na aka bara kenai qur'ana jigna wode kama qur'ana majigni do nyogon dala jew kama de donc aye sabali aye mogo wele kata tawhidima mogo be dusukun bana lende folo o ka dina bala lende folo nyama sorola aw ba fo ko abeta o ka jinya furake ko abeto farikoro furake ni hada maden farikoro furake adusukun bana nendo fulanka foya ba kono bidiya ba kono farikoro kenera komi shine na sarab sirkunu bidaka munyana foyi manya bolo min ni hada madin duskun furake ayi ala doka ala kelimto bato amma foy bato ka far alaka atara ciden ka sunnaka amr ibn hanbal yemufo mamata lil islam wa sunnati mata la khair kullihi amr ibn hanbal ko akuni mugo sara islamiya ni sunnaka koy sara hera beka imamuna malik kon man mata ala sunnati falyabsir man mata ala sunnati falyabsir man mata ala sunnati falyabsir imam na malik ko ni mo min sara sunna kay ni sonja mo min sara sunna kay ni sonja mo min sara sunna kay ni sonja awa ko hada made akoni kabaira junubu beke me ini sunna ne ini ala kumbe nyogonya sunna bi bolo ko alebe hera jigiye man mata ala sunna falyabsir ayem mogo wele kata tawhidima ayem mogo wele kata sunnama wele de yele manasi sa ko furakele akera docteur de sa wele li dawa wele li aw ko dawa de to min bawla aka ton to da dawa de o kera furakeli fanay la hawla wala quwwata illa billah alaka hakiman dama subhanakallahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik alako wakati ko fe ube ko aya saga tirindi ndendi ñaari ngana ro jelande sallana ko